Aw tulo bɛ wa FM de mankan la ni waati na ka bɔ Mali la Bamako an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. Lillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim alkhairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Wajibati ye jumaye ye lahoro madunyi ala batuli ala nyinini ikado ka ala madeli wajibati haramade ni jine ani meleke andaro de kama juma don ya fe anga do fara ka kosobe sabula juma e dum barka mai don gerengereni ala yere ya sama ka boddo to la ni go fanyi wajibati amma nyine subhanahu wa ta'ala fe ala mi nikeli she masa mi nale de sangulu ani dugumakulu da masa mi nale de ambele jile da wajibati kallaba mi nye kira folo ani kira laba muhammadu rasulullah ka qur'ane da ma kwaya chama anga minvo anga minge wajibati anga minge ala gnye dungo doda ni bele jile nyafole do anye fona kira tubandi ai wajibati mami mana ala soso mami mana ala kuta wajibati ka do baki yere la sabula ni yetnya fa bele jile ka sali yoroi wajibati sali ibaki yere di ni ye samu mebeke ite jimi ite tudu wajibati shu ibaki yere sabula ati fembo alaka alayala ati femvara alaka alaka ala amba nyini fe aminu mbi mali kono ala amba nyini fe mali de minu mbi jamana koka ala on ngani jamana yi anyanda makashala ala mini min dele beka on zegere jamana ngono mini min dele do onga ala e ala ba kalama e ala ba don wa ala ambi deme nyine e ala kilinde fe ala ambi taga nyine e ala de fe ala ikado ambi susura nyine e ala de kulu ala okika ala yakama akika kirabau kama ala ake muhammadu rasulullah kama ake maga ani madina kama ake kurishu kama ake qur'ane baraka kama ala hina auna ala hina auna hina malidona malide mimbi jamana kono mimbi jamana koka ala ikado ika magoto ikado auni bamanji ni juguya ani shoni kana ni bingalu ni nywanje ala ika hina auna on yera dama ka hina nywana an fama minu mba nguna bi ala anyi deli yele menu nye usie kana tu dibila yele menu nye ala ikado ka hakili nyuma zoro ukatabulo nyuma nye ala mbo nyini fe ya rabbi allah anga tugo mine afoko nyuma na afoko chajugu ala nyanda makashila ala hina onga jamana deuna hina nota kutugo manyi wajibata ambi dugo ke ya rabbi minye banamba yoro mimbe no galama dibi juma nata ikado juma warane ala ni krasono ko juma misri bi dale uya nyina ongara mo fe minye usaz bare kata juma folo fali ambe dugo kuye ya rabbi ala ka ke misri idile nyi ala ka ke ala nyasira misri ala ka ke misri labandai wajibata bele jile ki tiga ko safe ambe dugo ke aya bulu korata auzu billahi minash shaitani rajim Allah sayidina muhammad rasulullah الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد سيدنا محمد لا الحمد لله رب العالمين كرمكم دبتورا نعم مبالا تكوبدي wajibate namo fenwo fe nabse ki kunu dakura kili kana so abada uka ne daila ki nemu wajibate mbi boni sebe mi nuka mako plume libre kalimu lafiali wajibate ika do projet de nouvelle constitution jamana shera shungura mi ni yelma kanga douala sabula abi wati jambo jamana de bele jile ko anga sharabulo kafali wajibate ka do fa ma chaman de mena mi nyi kwadala olu desara yalma ashimu goita afana laba bina desawa nyingali to mebe wajibate ka do kabina nu ko ni mbora ake fura dama kana bla bilani ko baraka kese bakui wajibate sabula minu nya baraka utara sebe vura indafali di ashimu goita ma ode avant projet kabino ko ni ngera wajibate ka do kuma wulile be fambe fe minye kuna foni disero kro ye no ye réseaux sociaux yi bela jile bi son minye télévision so yi radio so sebeni kelaw kuma kelaw bela jile ko ni bi son tada mafa wajibate ika don iba don ola kafo ma do ko ni mbala minu ngele meka ko inze ba korokon wajibate gela bi ko damado jume ndeka aywa anga jamana shara sungura la ode ningali de keledu
min ye jamana yɛrɛ ye a ka ko bɛɛ lajɛlen a n'a ka kumaw bi fɔ tubabukan na o ka dabila ni k'a yɛlɛma ka kan an yɛrɛw ka k'a ye o ye kelen ye jamana dama ka ka diinɛ bɛɛ la o fana gɛlɛya n'u bɔra ayiwa nin waati in fana na sibiri don janvier kalo tile 7 Buwajibate i b'a ye k'a fɔ ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛra maison de la presse la o donnama in kama ayiwa diinɛ bolo minnu bɛɛ n'u faralen don ɲɔgɔn kan silamɛ tɔn kelen kɔnɔ Buwajibate i k'a dɔn olu de farala ɲɔgɔn kan ni ka welewele da kɛ min ye jamana diinɛ bɛɛ lajɛlen dama ka kan Buwajibate olu ye ayiwa n k'i ɲininka o sɔni turu o de kan o bɛ se ka kɛ cogo di a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamana in bi dangan min na kabini tubabubilen tile fɛn kelen minnu bi senna ka na se an yɛrɛw tile ma Buwajibate n'a fɔra hali bi n'a ka bi dɔ bi fara o de kan u k'o ko de jateminɛ ni ka nɔgɔ fura k'a bɔ a la k'an ka kɛ kɛcogo min na min ye kumatigi Mohamed Kimbiri i k'a dɔn diinɛmɔgɔw ka lasilikɛla kun y'a ye Buwajibate i k'a dɔn u ye kuma caman fɔ u ye wulikajɔ caman kɛ fɛn min ni fɛn min n'o kelen bɛ degun ye Buwajibate i k'a dɔn u ye nin bɛɛ fɔ a k'o fana k'i bɔ yen n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ jɛkulu wɛrɛ bɛ yen comité d'observation stratégique u k'o de ma ko COS Buwajibate i k'a dɔn ka taa bila CRNC Buwajibate ninnu bɛɛ lajɛlen b'u ka jɛrɛjɛkulu de kofɔ ani EJ ni CNT olu ka wulikajɔ ni hakilina min bɔlen bɛ ka ɲɛsin projet in ma Buwajibate i k'a dɔn u ye nin bɛɛ lajɛlen de naamu ni ka taa bɛɛ bugɔ bere kelen na u y'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ ye jamana kɔnɔ diinɛ bɛɛ lajɛlen kɛli ka kan Buwajibate i k'a dɔn a ka fɔ cogo la k'a bɛrɛbɛn min b'a to sabula olu bɛ diinɛ min ko fɔ o ye silamɛ diinɛ ye Buwajibate i k'a dɔn a kana dankari k'o la ayiwa ɲɛjugu ɲɛɲuman na a kɔ n'a ɲɛ bɛɛ lajɛlen la i k'a dɔn ɲɛfɔli ka kɛ min bɛ se k'a to silamɛya diinɛ bɛ bila minɛn kɔnɔ minɛn min n'a sɛbɛkɔrɔ fɛrɛlen bɛ n'i ko jamana min kɔnɔ bɛɛ lajɛlen k'i ta kɛ o bi bɛn Buwajibate i k'a dɔn o ye dankari ye walima o ye kuma dulonnen ye sɛbɛnnikɛla ko ayiwa yani ninnu ka ɲɔgɔn ye ka kɛ jɛkulu wɛrɛ tun bɛ yen min fana kun ye wulikajɔ boloda o de ye semas min daburu bɛ Imam Diko bolo Buwajibate olu fana kun gɔnna ka nin kuma in sɛbɛn kɔrɔkɔn kabini ntɛnɛndon janvier kalo tile 9 welewele da kun gelen don awa minisiri fɛ ministre de l'administration territoriale min ye parti politigiw ye ani jɛrɛjɛkulu u ka taa sigi ka kuma ka hakili jagabɔ kɛ nin kan u bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ olu tɛna taa kɛnɛ kan nin bɛɛ ye misali ye u ka dusumangoya ani an t'a fɛ k'o jira sɛbɛnnikɛla ko Imam Diko a ka jɛkulu o kun y'a jira kabini bila ko tɛ min ye jamana a sarabolo kura tali Asimu Goyita n'o kɛli man kan o k'o to yen sabula jamana gɛlɛya ani jamana a mankan bɛ yɔrɔ wɛrɛ caman na min tɛ sarabolo ye olu kɔni ka miiri nata de kɛr'o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nka an bɛ donni minɛ ko bi min ye maa wɛrɛw ye olu y'u ka gɛlɛya a n'u ka nisɔngoya don a la n'o ye an ka wuli fa sabula i b'a ye k'a fɔ min ye a bɔ premier ministre kɔrɔ Modibo Sidibe olu fana kun y'a ɲini camancɛ fanga ɲɛmaa fɛ nin sarabolo kura min n'a kan ka taa wulikajɔ ka boloda k'a bila kɔfɛ sabula min ye a yɛlɛma bolo na a camancɛ bolo caman bɛ yen o na kɛ fiɲɛ ye o yɛrɛ fana k'i bɔ yen koyi min ye wulikajɔ wɛrɛ ye n'o ye Zumana Sakɔ o fana ka jɛrɛjɛkulu fana y'a sɛbɛkɔrɔkɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ donni minɛ ko bi sariya kura min kan ka ta jamana kɔnɔ Buwajibate k'a dɔn ayiwa maa caman de kɔni b'a la min murutilen don bi a ka di min kɔni ye segin ka k'a ka walima a ka bila kɔ la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ plume livre kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don ko kura la révélation sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Prosper ko karamɔgɔ Dabatungura Prosper Ki ko a ko ale tɛ baara kɛ ni ŋunuŋunu ye nka n'i ye jateminɛw kɛ ŋunuŋunu n'a dama tɛmɛna karamɔgɔ Dabatungura i b'a sɔrɔ tiɲɛ dɔɔnin b'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko ŋunuŋunu dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati la o tuma min ye ale ka kalimu ye a y'a ta ni k'a sɛgɛsɛgɛ karamɔgɔ Dabatungura a bɛ tali kɛ fɛn damadɔ kan o de ye camancɛ fanga ni ka mɔnɔbɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko camancɛ fanga o ka ɲi ka ban février 2024 karamɔgɔ Dabatungura n'i ye jateminɛ kɛ 2023 a ko o ye kalafili san ye faso Mali kɔnɔna la a ko kalafili bɛ daminɛ ni min ye o de ye référendum n'o ye jamana sariya sunba kura ye walasa bɛɛ lajɛlen ka jɛn n'a ye o tuma n'o voté oui walima non an jɛnna n'a ye walima an ma jɛn n'a ye a ko fiɲɛ taabolo bɛ taabolo min na an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ Dabatungura ko
fiɲɛ taabolo man ɲi a ko maa minnu kan ka dɛmɛ ta ka constitution baara sɛgɛrɛ maa minnu kan ka jɛ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma Prospère k'i y'a yira k'a fɔ olu ɲiginnen bɛ olu fugunen bɛ baara la a ko baara kɔni a gɛlɛyara sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye parti politique dɔw bɛ yen olu kɔni ye tɔn sigi ka ban n'o ye RPM ASMA ADEMA PSJ yɛlɛma CODEM ka taa bila Dr Umaru Mariko ale ka tɔn n'o ye SADI ye o kuma Dr Umaru Mariko hali n'ale tɛ Mali kɔnɔ ale b'a sɔn min kɔni ye camancɛ fanga ye janko a bɛ se ka kɛ cogo min na ka bɛn ni waati kofɔlen ye sɛbɛnnikɛla ko parti politique ko u tɛ bi u sɛbɛkɔrɔ tɛ a ko n'i y'o kuma taabolo lajɛ karamɔgɔ Dabatuma k'u sɔminen bɛ fɛn dɔ la a ko o sɔmiyɔrɔla ye tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ min ye camancɛ fanga a ɲɛmaa ye n'o ye colonel Asimi Goïta karamɔgɔ Dabatuma jateminɛw y'a yira k'a fɔ ŋunuŋunu don dɛ min kɔni ye baara ye k'u bɛ fɛ ka mɔnɔbɔ tuguni ni ka dɔ fara kan sabu faranga kelen kɛra faranga filanan ko malidenw k'u sigi o kan dɛ ko sabu kuma minnu bɛ ka fɔ n'i y'olu ta k'olu tɛntɛn o bɛ tali kɛ mun ni mun kan o de ye basigi ye o ma don Mali kɔnɔ fɔlɔ ni basigi dun ma sabati malidenw kan k'u sigi k'u da don élection ko kuma na wa bamanciya wale bɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ politiki maaw tɛ ka ɲɔgɔn ye société civile tɛ ka ɲɔgɔn ye a ko malidenw hakili tilatilalen bɛɛ n'o bɛ jamana min kɔnɔ ko maa kan k'i sigi k'i dafa élection ko kuma na wa o kuma ko f'an k'an jɔ waati kɔnɔ min ye camancɛ fanga ɲɛmaaw ye u ka se ka basigi don jamana kɔnɔ maa bɛ basigi don waati dɔn wa sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ karamɔgɔ Dabatuma min ye an dɛmɛbaaw ye olu kɔni kɔrɔtɔlen bɛ sabu Mali bɛ tɔn dɔ la n'o ye CEDEAO ye CEDEAO ni Mali ɲɛmaaw ye tigɛnɔbila min kɛ u ko u y'a yira k'a fɔ tigɛnɔbila in kɔni an man kala kan baara kɔni a bɛ kɛ fo ka taa tɛnkun a bɛ ban ka bɛn ni février 2024 ye o ye transition ko bannen Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali ye kantigɛ da mun di min ye communauté internationale ma karamɔgɔ Dabatuma n'o de ye kalenkan ye min ye chronogramme ye a ko min kɔni Mali an bɛna bɔ olu jigiya kɔrɔ tuguni wa min ye Mali ye an bɛna an dalakan sɔsɔ tuguni wa a ko ɲininkali tɔ min bɛ yen ayiwa Prospère k'i ko a ko n'i ye fiɲɛ taabolo lajɛ a ko siga kɔni tɛ min na karamɔgɔ Dabatuma jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ min kɔni ye transition ye k'a bɛna mɔnɔbɔ ko kura ye ko bɛɛ t'i sigi o kan dɛ ayiwa kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ Prospère k'i ale ka sɛbɛnnin don Jabate n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Mali Tribune a bɔli ko siɲɛ 362 Alex Kalambiri nin y'a ka fatiri ye a ko chinois minnu minɛnen don Buguni a manga a n'a wulikajɔ n'a titati a ko yalima ministre min n'a to a de ko ministère de l'environnement i k'a dɔn o de ka mun bɛ nin na a dun ja tigɛ ko haraba i n'a fɔ naji bɔnnen bɛ jakuma tɔ la a ko n'i ye kota k'a lajɛ Jabate b'a ye k'a fɔ chinois cɛ 4 u minɛnen don ayiwa ni k'u datugu sabula sɔmingele du la min kɔni ye an ka kungokolo jiribaw tigɛli ye ani ka taa dingɛbaw tigɛ a wasanu ni marijanɛ ɲinini na i k'a dɔn u minɛ n'o de la sɛbɛnnikɛla ko a wa kungokoloba dɔ bɛ Buguni o ko min ma a wa forêt classée de kɛkɔrɔ Jabate n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ko in manga ye a manga barika bɔnnen don kosɛbɛ nka hali bi n'a ka bi jaabi jɔnjɔn maa si den kelen tɛ k'o fɔ o la nin ko in yɛrɛ u ka o de masa ko affaire de chinois kɛkɔrɔ Jabate k'a dɔn ko in kɔni a bɛ ne ka maa caman gari ɲɔgɔn na ministre so ani ɲɛmaaso caman bɛ yen Jabate olu bɛ ne ka fili ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma a ko sabula Buguni gouvernorat ale de fɔlɔfɔlɔ ko in mankan wulilen gouvernorat fɛ u labanna ni k'olu sen bɔ a la ministre de l'environnement ale ka conseiller dɔ bɛ yen i k'a dɔn o de laban nana wuli ka jɔ boloda sa sabula o yɛrɛ bɛ ne ka yɛlɛma Buguni nin ko in yɛrɛ ko da la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ manga ini wulikajɔ bɛ fɛn min nɔfɛ ɲɔgɔn ye caman de kɛra la nka min kɔni jɛlen don kosɛbɛ in i b'a ye k'a fɔ kunnafoni di siraw la i b'a ye k'a fɔ u ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ dɔ kɔni y'a kanu o ɲɔgɔn ye yɛrɛ de kasara da diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'a ye Jabate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye mɔɔw ye to caman fɔra hakilina caman de b'a la nka min kɔni jɛlen don an bɛ don minɛ ko bi chinois minnu minɛnen don Jabate olu t'a dɔn u minɛna dalu jumɛn in na munna u minɛnen bɛ ka taa bila sariyatigiw ka bolo kan sabula minan min b'u bolo n'u ka baarakɛminɛnw ye nin bɛɛ lajɛlen minɛnen bɛ essence bondow ani taji bondow i k'a dɔn litiri 30 ani litiri 50 Jabate nin bɛɛ lajɛlen dɛrɛlen don wa maa si t'a dɔn minan ninnu minɛnen u taara yɔrɔ min chinois ninnu u yan'u ka baara in daminɛ a k'o sɛbɛnw jɛlen don 1,000,000 ni 1,50,000 sɛfɛ wari Jabate u kun y'o sara k'a fɔ n'an ye tiɲɛni kɛ jiri mana tiɲɛ
dinge mana dun i k'a dɔn an n'o sara n'o ye o miliyɔn kɛmɛ ni 50 kun sara la ka taa fara miliyɔn 40 jiri kuraw olu kun kan ka turu wajabati i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen kun saralen d'u fɛ a ko kuma an bɛ joli na ko bi n'i ye kota k'a lajɛ dingɛba ni fɛnba minnu senen don wajabati ani maa dama min da bɛ nin ko in na a ko i k'a dɔn ko in gɛlɛyalen don ka se a dan na sabula kuma min n'u bɛ taa minɛni na pick-up 15 wajabati o de fara ayiwa sɔrɔdasiw la ni ka taa sinuwa ninnu sɛbɛ kɔrɔ dɛrɛ wajabati k'a d'u ka minɛn caman minɛna Caterpillar 26 pick-up 8 min ye excavateur o de 28 moto kɔni danto la groupe électrogène ani essence caman di minɛn ninnu minɛ fɔra dama ka n'a bila bila Alex Kalabiri ko maa si den kelen t'a dɔn u bɛ jɔn ka bolo kan nin kun ye sɛbɛnni an ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don l'observatoire sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye ko Cyril Adohom Cyril ko karamɔgɔ daba tugura min ye san 2022 a ko l'homme de l'année min tɔgɔ ye kɔw tigɛ ka baw tigɛ ni ka kɛ ŋanaminɛ Mali kɔnɔ a ko k'ale kɔni ye tɛntɛli kɛ k'o tɛ maa fila ye colonel Ablaye Mayiga sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tugura n'i ye kow taabolo lajɛ a ko san 2022 a kɛra wulikajɔ san belebele faso Mali kɔnɔna la janko min kɔni samasamani Mali ani CEDEAO ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali n'a marabaa cɛ n'o ye Faransi ye Mali ni Nations Unies ni ɲɔgɔn cɛ a ko min ye Dr Shogɛli Kokala Mayiga n'ale jamana premier ministre a ko ale kɔni ye baara min kɛ o ma dogo maa la sabu min ye muna ye ka sama ka bɔ Mali la Shogɛli min kɔni malidenw ka dame min ye Mali ka hɔrɔnya ni ka Mali ka bonya ka segin a ma i b'a fɔ ko Shogɛli ayiwa sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Shogɛli y'o baara ɲuman mun kɛ karamɔgɔ daba tugura jankoro ala ka latigɛ don min ye farigan kɔni o nana Shogɛli la jamana marabaw y'a kanu n'o ye colonel Asimi Goyita ye a ko Shogɛli i ka fasoden ɲumanya kanu i ka nisɔndiya baara i ka yiriwa o tuma an b'a lajɛ ka t'i sɛgɛnnafiɲɛ bɔ i k'i furakɛ n'i kɛnɛyala waati o waati i bɛ segin ka na sɛbɛnnikɛla ko o waati kɔnɔ maa min sugandira ni k'o ta k'o bila premier ministre la o de kɛra colonel Ablaye Mayiga ye min ye ministre de l'administration territoriale sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tugura kabini colonel Ablaye Mayiga sigira Shogɛli nɔ na Shogɛli y'a bila dakɔrɔ min na a y'a ta o dakɔrɔ kelen na a tɛ yira a ja tɛ tigɛ a kumasi tɛ cɛ karamɔgɔ daba tugura min kɔni ye kumabaw ye a b'o fɔ cogo min na sabu surasi don n'o ye gendarme ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye kalanbaw ye colonel Ablaye Mayiga a y'o de boloda i ka da la k'a fɔ min kɔni ye coup d'état kɛlɛ n'o kɔni de août 2020 i b'a ye k'a fɔ colonel Asimi Goyita a n'a jɛɲɔgɔn colonel 5 u sina ka na bali ka na dana de ta ka d'a kan kabini Mokhtar Wani ale ka gouvernement Ablaye Mayiga a b'o la fɔ bi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye colonel Asimi Goyita ye a danbe cɛ in na fo k'a dama tɛmɛ sabu maa min don gundo maa don ladiri don karamɔgɔ daba tugura a bɛ baara kɛ ni jɛlenya ye o tuma o de sɔrɔla min fɛ parti politique yɛrɛ jɛra k'u bolo fara ɲɔgɔn kan waati dɔ la k'a yira k'a fɔ k'u bɛ colonel Asimi Goyita fo k'a waleɲuman dɔn k'a ye maa min ta k'a kɛ ministère de l'administration territoriale ɲɛmaa ye ko n'olu bɛ ka ɲɔgɔn faamu o tuma k'u bɛ ka ɲɔgɔn faamu u bɛ ka ɲɔgɔn kunkilenna dɔn o tuma k'u bɛ Shogɛli min ye Asimi ye k'u b'a fo baara ɲuman na o tuma ko maa taara ka bila baara la maa min n'a ka kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Nations Unies ka tribune na i b'a ye k'a fɔ Shogɛli ka farigan kɔnɔ a taara i jɔ yen waati min na karamɔgɔ daba tugura o ma dogo diɲɛma la min ye Kɔnɔwarikaw ka masakɛ ye n'o ye Alassane Dramane Ouattara a y'o bila a sigiyɔrɔ la Mohamed Bazoum Niger masakɛ a y'o bila a sigiyɔrɔ la min ye Ghana masakɛ ye karamɔgɔ daba tugura ka taa yira k'a fɔ an balo n'o ye Guinée Bissau masakɛ ye a y'o fana bila a sigiyɔrɔ la k'a yira k'a fɔ bɛ ka bɛnbɛn min kɛ Mali kama abada k'a ti ɲa o sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye anw farafinw lajɛ karamɔgɔ daba tugura anw de bɛ ka ɲɔgɔn buruja min ye colonel Ablaye Mayiga a y'o de fɔ Nations Unies na waati mun sera sa kabini bɛɛ jɛ fanga fo ka na bila bi la farafinw tɛ jɛ abada k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma min ye an marabajugu ye karamɔgɔ daba tugura anw de bɛ ka ɲɔgɔn nabila olu ye mun de kelen kama k'an ka jamanaw buruja o tuma min ye Mali a tɛ buruja jamana fɛ bilen Mali bɛ kɛ malidenw de sago ye min ye colonel Ablaye Mayiga karamɔgɔ daba tugura a ye baara ɲuman min kɛ Shogɛli Kokala Mayiga a ka kalo 4 kɔfɛ jamanakuntigi kɔni nana lajɛ ni k'a kɛ ministre d'État ye nin y'o siɲɛ gale an ka jamana kɔnɔ a ko ministre d'État o bɛ fɛn belebeleba kofɔ n ka danaya man jiginna ma i jɔyɔrɔ ka bɔ jamana kɔnɔna la o tuma min ye ko gɛlɛnw ye e n'a fara ne ka an ka jɛ k'o baara ɲɔgɔn fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin jɔyɔrɔw ni nin baaraw lajɛ a ko san 2022 colonel Ablaye Mayiga a ye wulikajɔ ni kumaba minnu fɔ karamɔgɔ daba tugura min ye observateur maaw ye o tuma ko l'homme de l'année 2022 k'olu bolo maa fila tɛ dɛ colonel Ablaye Mayiga o jo
anaga kan kuma ɲɛna kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'observateur kɔnɔ a ka bi bɔli don nɛgɛw kɛrɛfɛ Wajibate namo fɛn o fɛn n'a bɛ se k'i kunu dakura kelen kana sɔn abada u ka nɛ da i la k'i nɛmu Wajibate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko plume libre o don k'alimu lafiyali Wajibate i k'a dɔn projet de nouvelle constitution jamana sariya sunkura min ni yɛlɛma kan ka don a la sabula a bi waati jan bɔ jamana de bɛɛ lajɛlen ko an ka sariyabolo ka fali Wajibate k'a dɔn faama caman dɛmɛna min y'i kɔ a da la olu dɛsɛra yalima Asimu Goyita a fana laban bɛna dɛsɛ wa ɲininkali tɔ bɛ bɛn Wajibate k'a dɔn kabini n'u kɔni bɔra a kɛ fura dama kana bila bila ni ko baara ka kɛ sɛbɛko ye Wajibate sabula minnu y'a baara kɛ u taara sɛbɛnfura in dafalen di Asimu Goyita ma o de ye avant projet kabini o kɔni kɛra Wajibate k'a dɔn kuma wulilen bɛɛ fan bɛɛ fɛ min ye kunnafoni disere kuraw ye n'o ye réseaux sociaux ye bɛɛ lajɛlen bi sɔn min ye télévision sow ye radio sow sɛbɛnnikɛlaw kumakɛlaw bɛɛ lajɛlen kɔni bi sɔn ta damafa Wajibate i k'a dɔn i b'a dɔn o la k'a fɔ maa dɔw kɔni b'a la minnu kɛlen bɛ ka ko in sɛbɛ kɔrɔkɔn Wajibate gɛlɛya bi ko damadɔ ni ko damadɔ jumɛn de kan ayiwa an ka jamana sariya sunkura la o de ye ɲininkali de kelen don min ye jamana yɛrɛ ye a ka ko bɛɛ lajɛlen ye a n'a ka kumaw bi fɔ tubabukan na o ka dabila ni k'a yɛlɛma ka kɛ an juruw ka k'a ye o ye kelen ye jamana dama ka ka diinɛ bɛɛ la o fana gɛlɛya n'u bɔra ayiwa nin waati in fana na sibiri don janvier kalo tile 7 Wajibate i b'a ye k'a fɔ ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛra maison de la presse la o donnama in kama ayiwa diinɛ bolo minnu bɛɛ n'u faralen don ɲɔgɔn ka silamɛ tɔn kelen kɔnɔ Wajibate i k'a dɔn olu de farala ɲɔgɔn kan ni ka welewele da kɛ min ye jamana diinɛ bɛɛ lajɛlen dama ka kan Wajibate olu ye ayiwa n k'i ɲininka o sɔnni turu o de kan o bɛ se ka kɛ cogo di a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamana in bi dangan min na kabini tubabubilen tile fɛn kelen minnu bi senna ka na se an yɛrɛw tile ma Wajibate n'a fɔra hali bi n'a ka bi dɔ bi fara o de kan u k'o ko de jateminɛ ni ka nɔgɔ fura k'a bɔ a la k'an ka kɛ kɛcogo min na min ye kumatigi ye Mohamed Kimbiri i k'a dɔn diinɛmɔgɔw ka lasilikɛla kun y'a ye Wajibate k'a dɔn u ye kuma caman fɔ u ye wulikajɔ caman kɛ fɛn min n'o kelen bɛ degun ye Wajibate k'a dɔn u ye nin bɛɛ fɔ a k'o fana k'i bɔ yen n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ jɛkulu wɛrɛ bɛ yen comité d'observation stratégique u k'o de ma ko COS Wajibate i k'a dɔn ka taa bila CRNC Wajibate ninnu bɛɛ lajɛlen b'u ka jɛrɛjɛkulu de kofɔ ani EJ ni CNT olu ka wulikajɔ ni hakilina min bɔlen bɛ ka ɲɛsin projet in ma Wajibate k'a dɔn u ye nin bɛɛ lajɛlen de naamu ni ka taa bɛɛ bugɔ bere kelen na u y'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ ye jamana kɔnɔ diinɛ bɛɛ lajɛlen kɛli ka kan Wajibate k'a dɔn a ka fɔ cogo la k'a bɛrɛbɛn min b'a to sabula olu bɛ diinɛ min ko fɔ o ye silamɛ diinɛ ye Wajibate k'a dɔn a kana dankari k'o la ayiwa ɲɛjugu ɲɛɲuman na a kɔ n'a ɲɛ bɛɛ lajɛlen la i k'a dɔn ɲɛfɔli ka kɛ min bɛ se k'a to silamɛya diinɛ bɛ bila minɛn kɔnɔ minɛn min n'a sɛbɛkɔrɔ fɛrɛlen bɛ n'i ko jamana min kɔnɔ bɛɛ lajɛlen k'i ta kɛ o bi bɛn Wajibate i k'a dɔn o ye dankari ye walima o ye kuma dulonnen ye sɛbɛnnikɛla ko ayiwa yani ninnu ka ɲɔgɔn ye ka kɛ jɛkulu wɛrɛ tun bɛ yen min fana kun ye wulikajɔ boloda o de ye SEMAS min daburu bɛ Imam Diko bolo Wajibate olu fana kun gɔnna ka nin kuma in sɛbɛn kɔrɔkɔn kabini ntɛnɛndon janvier kalo tile 9 wele da kun gelen don awa ministre fɛ ministre de l'administration territoriale min ye parti politique ye ani jɛrɛjɛkulu u ka taa sigi ka kuma ka hakili jagabɔ kɛ nin kan u bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ olu tɛna taa kɛnɛ kan nin bɛɛ ye misali ye u ka dusumangoya an t'a fɛ k'o jira sɛbɛnnikɛla ko Imam Diko a ka jɛkulu o kun y'a jira kabini bila ko tɛ min ye jamana a sariyabolo kura tali Asimu Goyita n'o kɛli man kan o k'o to yen sabula jamana gɛlɛya ani jamana a mankan bɛ yɔrɔ wɛrɛ caman na min tɛ sariyabolo ye olu kɔni ka miiri nata de kɛr'o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nka an bɛ donni minɛ ko bi min ye maa wɛrɛw ye olu y'u ka gɛlɛya a n'u ka nisɔngoya don a la n'o ye an ka wuli fa sabula i b'a ye k'a fɔ min ye a bɔ premier ministre Modibo Sidibe olu fana
fana kunya nyine chamanje fanga nyema fe ni shara bulu kura min na kangata wuli ka to ka bulu da ka bla kofe sabula minye ayele mabulu na a chamanje bulu chama bi o na kefiye yi o yere fana ki boy koy minye wuli ka jo wore no e zumana sa ko o fana ka jere ja kulu fana ya sebe koroko sebe kala ko akwa mi doni na kopi shara kura min ngangata jamana kono wajo bate ka do wa ma chamanje ko ni bala mi murutile do bi akadi min woni ye segi kaka ka walma akabla kola ni munya sabanye anye min bo plimu livre kono akabi bolla karamo ne ben tika dongo kura la révélation sebenigala toy prosper gum karamo debatu ngora prosper tiko akoko alete barake ni ngunu ye ngani ye jatemino ke ngunu na damata mana karamo debatu ngora basro kiye doni mbala sebenigala ko ngunu do be anga jamana kono ni watila okuma minye aleka kalmu yi aya taninka sega karamo debatu ngora abi talike fenda mandoka odi chamache fanga ninka monobo sebenigala ko aku chamache fanga o kanka ba février 2024 o debatu ngora ni ye jatemina ke 2023 aku o ye kalafili sai faso mali konna aku kalafili be damna ni minye odi referendum no jamana shara sumba kuraye wala sa bela jelenka jenaye kuma no vote oui wala man non anjena naye wala ma jenaye aku fien tableau be tableau mona be domna ko bi ramo debatu ngora ko fien tableau mai aku mamunu kanka demeta ka constitution bara segere mamunu kanka jeku tiga di nyoma prosper kiya yira ka fo lu nyigine be lu fugunne be bara la aku bara ko ni aglara sebenigala ko aku minye parti politique do be lu ko ni ye ton sigi ka ba no ye RPM asma adema PJ yelema kodem katabla Dr Marmariko ale ka ton no ye sadi kuma Dr Marmariko ale nalite malikono ale ba son min ko ni ye chamache fanga ye janko abiseka keto bana ka ben wati ko folenye sebenigala ko parti politique ko utebi usebe korote ako ni yo kuma tabolo la karamo debat bora ku so ne be $100 ako o so mi yirala ite dore de minye chamache fanga anyema ye no ye colonel Ashimi Goita karamo debat bora jete no ya yira ka fo ngunu do ne min ko ni ye bara ye u be fe ka mono botugo ni ka do faraka sabu faranga kelenkera faranga flana ko malidon ku siko kane ko sabu kuma munu be ka fo ni yo luta kulu tenten o bitalike mune munka o di basigi o madu mali kono folo di basigi duma sabati mali don kan ku sigi ku dado election ko kuma na wa pamanche wale be mali fantan nan bela jelen kono politique mauti ga nyanye société civile ga nyanye ako mali don hakili klakla lembe no be jamana mun kono ko makan ki sigi ki dafa election ko kuma na wa ko kuma ko fanga njo wati kono menye chamache fanga nyamauye o ngasika basigi do jamana kono ma be basigi bakdo wati don wa sebenigala yira ka fo rabo da batungora menye ande me bawye kulu ko ni koroto le be sabu mali be tondola no sedawe ni mali nyama uye tigano blami ke uko uya ira ka fo tigano blan ko ni aman kala ka bara ko ni abeke fo kata tiengun abe banka beni février 2024 ko transition ko bane mali kono sebenigala ko ako mali kantika damundi minye communauté international ma kala mo da batungora no de kalenkai minye chronogramme ye ako min ko ni mali amena bolu jiga ko rotukuni wa minye mali amena ndala kan so tukuni wa ako ni ngali to mimbe aiwa prosper kiko ako ni ye fien tableau laje ako siga ko ntemina kramo da batungora jati mino ko ni ya yira ka fo min ko ni transition ka bina mono boko kurai ko petit ko kane aiwa kuna bari filani anye mimbo la révélation kono prosper ki ale ka sebenindo waje ba tembe mbulo bu wakado bi boni sebenye seben minu kama mali tribune abolu ko chien kema sabab bi woro anifla Alexis Kalambiri ni nyaka fasiriye akushinwa minu minene do buguni amanga ana wuli ka jona titati akuyalma ministre so mi na to ade ko ministère de l'environnement ikado o de ka mumbeni na adun jati ka ku haraba ina fu naji bonen be kuma tola akuni kutaka laje waje bate bai ka fo shirwa kenani umine ne do awani ngudatu sabula somingele dula mi ngoni anga kungokolo jiri baw tigeli ani kata dige baw tige awasanu ni marjane nyinini na ikado umine no dila sebane kala ko awa kungokolo bado be buguni o ko mi ma awa forêt classée de kekoro wajo bati ni ya taka laje mi nyoko imanga ye amanga barka bwene du kosobe nga halbi naka bi jabi jonjo ma shi dingile se ko fula ni ngoy nyira o ka o de masa ko affaire de chinois kekoro
kɔrɔ waje bate ka do ko in woni abini ka ma caman gari nywana ali ministry so ani nyema so caman be waje bate olu bi ne ka fili nywanga tinyama akusabula buguni gouverneur ale di folo ko in manga wuli le gouverneur fa labana ngolu simbwala ministre de l'environnement ale ka conseil dobi ika don o de labana na wuli ka jobulu dasa sabula o yere bi ne ka yele mabuguni ni ngo nyere ko dala akuni ya takalaje manga ini wuli ka jobi fe mi no fe nywanye chaman de garala nga mi ngoni ngeledu ko sena iba ka fo kuna fo ni disrawula iba ka fo ye nywanye doke doko ni ya kanu o nywanye nyere de kasara da jebele jile kai waje bata akuni ya takalaje iba ka fo mi nyi moyi to a chaman vora haklina chaman de bala nga mi ngoni ngeledu ambi doni mina kobi shinwa minu mine nedu waje bate olu ta don umina na dalu jumaina muna umina ni be kata bla sharatu ka buluka sabula mina mimbu bulu no ka baraka mina onye ni bele gele mina ni be essence bondo anitaji bondo ika lo litiri babi saba anitiri babi duru waje bate ni bele gele derale do wa mashita do mina nunu mina ni utara yoro min shinwa nunu u yanu ka bara indamne ako sebon gele du million ge meni million bi duru sefo wari waje bate ukunyo sara ka fo na nye tiene ke giri mana tiene dinge mana dun ika do anu sara no o million ge meni bi duru kun sara la kata fra million bi nani giri kura wu olu kunganga turu waje bate ka do ni bele gele kun sara le du fe akopuma bi duru na kobi ni ye kota ka laje dinge ban ni femba minu zene du waje bate ani madama min dabe ni ngoina akika do ko ingela le du kasha dana sabula kuma minu bita minenina pikoputa ani duru waje bate o de fara ay wasor rasula ninga tashi no nunu zebe koro dere waje bate ka du kam minanja ma minena caterpillar mugani woro pick up shegi minye excavateur o de mugani shegu moto ko ni dandola groupe l'électrogène ani essence chamandi o mina nunu mine fora da makana blabila alexi kalabiri ko mashi dengelen dado o bi joni nga buluka ni ngunya sebani anya mi bo mali tribune kono akabi volla Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci a ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio